Amerika jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ani Angleterre fanga ɲɛmɔgɔ Keir Starmer ni jamana ɲɛmɔgɔ fila ni olu kɛlen don ka baarakɛɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnlen u bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka Naziw u y'olu gɛn ka segi kɛlɛjuguba fila min tɛmɛnen min kɛra o senfɛ. U ye ɲɔgɔn ye alamisadon Ameriki famayaso la yasa ka se ka kuma farati min ni a bɛ binna ni y'a a san caman ye kɛlɛ wɛrɛ ni ale bɛ senna ni wagati na farajɛ jamanaw la. Donald Trump a y'i sinsin k'a fɔ ale bɛ Ukraine dɛmɛ ni lahala minnu ye. Ni jumadon a kan ka Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ o danse yasa u bɛ se ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ ani Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ mun senfɛ u bɛn'u ka dugujukɔrɔ nafolo di u ma. Ameriku jamanadenw u ka wari bɛ sara miliyari caman mun ni a dira ka dɛmɛ don Ukraine ma yasa a k'a yɛrɛ makaran wa o ye ko ɲɛnama de ye mun kan ka kɛ. Starmer a ye laseli kɛ ko ni mɔgɔ fila u tun kumana bɛn natili dɔ kan mun kan ka kɛ kolo gɛlɛn ye ani mun lakilennen don wa mun ni ale sɛmɛlen don fanga fɛnɛ na yasa ka se ka bingali wɛrɛ Rusi jamana fanfɛla la o bɔ a ma. A ye laseli kɛ fɛnɛ ko u labɛnnen don ka kɛlɛkɛcɛw di yasa u bɛ se ka na kɛnɛ kan ani pankunu yasa ka bɛnkan in ka a kɔkɔrɔma don.